ne tɔgɔ ye Abubakar Almudu Sise ne de commune 4 eaux et forêts ɲɛmɔgɔ ye. école maître ye baara min kɛ u ye baara ɲuman kɛ parce que mɔgɔ min ye yiri turu a ye baara ɲuman kɛ. École-so o ye kalan yɔrɔ ye maa bɛ ko dɔn école-so de la an bɛɛ ye o kɛ an bɛɛ ye ko dɔn. Denmisɛnnin minnu bɛ yan bi an nana ka yiri turu cogoya f'u ye ka hakilina dɔ caman f'u ye min ye waati yɛlɛma ko kan n'a hakilila o ye koba ye o ye ko ye min bɛ somɔgɔ sama bɔ. Yiri turu a nafa tɛ fɔ ka ban yiri o de ye ɲɛnamaya ye n'i y'a mɛn ko maanifin o ye yiri de fura ye yiri de balo ye yiri de fɛn bɛɛ ye yiri de donc yiri turu ye ko belebeleba de min a nafa tɛ se ka fɔ ka ban fewu. Ayiwa an bɛ se ka min fɔ yan école karamɔgɔ ani écoledenw ma yiri minnu turula yiri ju 50 de don yiri ju 50 ni n'u sera k'a tɔbɔtɔ i m'a ye tile bɛ ka jɔ an na o bɛ kɛ sababu ye waati nataw la tile tɛ se ka jɔ mɔgɔ la yan écoledenw yɛrɛ bɛ baara k'a kɔrɔ olu bɛ se ka tulonkɛ a kɔrɔ olu bɛ se ka a nafa caman sɔrɔ o de hakilina ye min bɛ ka f'u ye u k'u jija ka yiri ninnu tɔbɔtɔ k'u kilisi walasa a kana tiɲɛ. Commandant Mohamed Kone ni chef de corps ka adjoint an bɛ waati min na Kampala la n ko kɔni an tɛ se ka an ka nisɔndiya fɔ k'a ban parce que mɔgɔ min bɔ fɔ a sigiyɔrɔ la k'a fɔ k'a bɛna yiri turu i sigiyɔrɔ la vraiment an b'o fo dantɛ foli min na a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ a diyara n ye yɛrɛ de. Bon an kɔni b'a f'u ye komi yiriw turula yiriw turulen min filɛ nin ye n'o an sera k'an jija k'o yiriw ninnu k'o ɲɛna donc a bɛ se ka courage di a turubagaw ma don dɔ la ka tila ka na kura wɛrɛ d'a ma donc vraiment n bɛna ɲini directeur ni ekɔlidenw fɛ u k'u janto yiri ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. Ne Ousmane Alboudou ne syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ka kuma lasela ye mais ne commission d'organisation du 5 octobre journée mondiale des enseignants président no hakilina min nan n'a ye an bɛ ɲɛnajɛ de kɔnɔ ɲɛnajɛ min ye école karamɔgɔw ka don ye 5 octobre n y'a fɔ cogo min na o journée mondiale de l'enseignant donc an ye conférence ba kɛ a don conférence kɔfɛ an ko a ka kan an ka yiri turu walasa an ka se ka fana k'an ka contribution yira réchauffement climatique ko bɛ sɔn na donc pour que école karamɔgɔw fana ka se k'u jɔyɔrɔ yira a y'a laɲini fana a ka kɛ école so kɔnɔ pour que ka a hakilina fila fɔlɔ o ye ka réchauffement climatique k'o kɛlɛ kɛ filanan an ŋaniya b'a la n'an y'a kɛ école so kɔnɔ an tɔɲɔgɔn minnu bɛ école karamɔgɔw u bɛna u janto yiri kɔnɔ pour que o yiri kana sa sabanan ye min ye o ye k'a yira bɛɛ la yiri turu de kan ka kɛ an bolo condition pour que école karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan san natɔ an ka se k'an ka fêter k'a ka ɲɛnajɛba ye gouvernement ka sen dɔ a la bɛɛ ka sen dɔ la walasa an ka kɛ ɲɛnajɛba ye ko tɔw ta bɛ kɛ cogo min na. Danaya banna parce que directeur coordinateur kumana cap directeur et représentant kumana bɛɛ ko k'u b'u layidu d'a ma k'a fɔ ko yiri ninnu u bɛna u janto u la olu ka écoledenw u bɛna u janto la pour que a ka kɛnɛya donc an fana bɛna kɛ kalo o kalo an yɛrɛ bɛna tɛmɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ko mun bɛ yiriw kɔnɔ donc on est rassuré que avec l'engagement des directeurs que yiri bɛna lakana.